بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبافو اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أم بي أنفلبو برجلي فو نواتينا أمانك جي يورو جي جمانو جماناكا بوفون إسلام يفولي نودي. السلام عليكم ورحمة الله. سنغولو كلو بلبلي باين كنا نانكوما كو رحمدان مباركة. سنغولو أكون كدي ما تشامي كابني أينا على ما دو أولو غرزيلا ala do on munu fana garjigela on masika foyti alama wa amma ala jago tugumina ala bisika do on garjigela tugumina sika foyke fuka ala foka barakada ka fa alhamdulillah rabbil alamin walhamdulillah ala kulli hali o de kama bi dombayna ani fere bela jileke ni ngasi anga imam bamani o de imam ishaka batili ni alibi kabalano di mosque Allahu al haqu wal adalatu no be kabala konnana anji wele blama ambe sekana kuma sungolo bonyaka tugumi ani sungolo kalo in konnana la horoma munu ba kono hina munu ba kono bonya munu ba kono anga seka ulu don tugumi na fana fem munu be seka ke sabu ye ka anga sum baraji u ka dun wala ma fem munu be seka ke sabu ye ka anga sum ka tien ambulu ni an yira ta kalama anga seka bo kalama o de kama ansirama amba fo imam bacili ko assalamu alaikum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ سي الحمد لله أمباوفو الحمد لله لمن كلا جمع كل بلا جل إنفو المهم بيا الله جه تلين لم بلا جل إنفو فولي كل من الإسلام يا فولي كان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. be wale nyumando fana munum be ko tluma juwanna ambani masayin fe ambe kam minu fo alaka annen kuni sabababe allahumma amin ya rabbi aywa lamani kela fana ambani ni ala fe alako fana nafannaye allahumma amin alako nafannaye sun masa subhanahu wa ta'ala ka kuma kando alede ya jago ya ka jonka qur'ana bayin kono بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألك سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يا موه أمن لمن يرى وأن على سنجي أقويا أوكا ina fontunya jiyagoya mauka mun kona awunye ake kunle yasa ana sira alanye sun fem barkamado ala batu sira barkamado masai nye maude wele na ye mamunu nye limana jonye limana jonya damate ni kira limana jonye ni sera ka sungi akechugo la ina sira alanye sabla ambe dina mina islamiya limaniya alanye siranye ubetu nyogona de do be sega ke islama do nga limaniya tala limaniya jonte adante ala kola ko so be mo no fete galere dante ala la ewa do fana be adambe alala ngama do islamiya la folo ewa mu'mina no ye ala nyisranye o fana badama nga oriato masai mbe kuma tuma be arjana dumbawu
أشام أبي يسرني جون دفو على تلك الجنة التي وعد للمتقين أيوة أنا نقول أشام ولا شو أبي ما سرا على مؤمن ده بس سونا sabla sumbe ala ni aka jonde nyogonche sumbe gindo de la ala batu gindo la madu jombe te sala ibe chamanya be minogoku ka dunu kongoku kasro aka sunda falente sabla asiranita alanye na kelendo abisun ka sunchi yani minini dumuni yere kumate atinya fen worewula fen munun be sunchiya akacha ko sobe sumbaga anyinne lebe fe ni suna ikinye tanga katlo tanga nunun kan ka tanga kuma be nga kerengerenya la sungo na kana ika sunchiya sabla tlo be sunchiya nengumba chiya nyeba chiya bolo ba chiya semba chiya Allah nyefela ba chiya kono bara ba chiya Allah akbar wajibi alambe sumba be ka ekanun be tangade kinye tanga kana haramu flenaye tugunyala kini tugu ka fen haram len flenaye atisi ka foko inyete teme aka inyete metola ka ye ote nga ka shingi tugu akamayere iko de dabla kitlo ewa chi kabo ko kolon kuma kolon lameni kuma la kolon men kine ngunchi ka ko kine ngumbina kabo kuma langolon folima ewa ki kono baratanga kana haramu duala ka bolotanga kana do haram fenna ka sentanga kana tama kata fen haram le nyirola mabbe ni nimbe kan ka ke arma den kan ki yere tanga nimbela mabbe nga kerengerenya la sungo nana ni man nun tanga do abika sunne tiya abe sumbara jude tiya wodo kiraba sallallahu alaihi wasallam ya faka hadisu do kono ako kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash sumba kacha ngatina na fawore si soro akasuina fona kira mu'min go sege ani kongo mu'min sege abesoro nundela wala masayin ko kwanga suntun wajibiyar mawu kanka ko aunye udesra korode yahuda ni nasara ala tunye sun wajibiya ko kanwo udo ya garu ka ba wakati ma ko wakati ka kala ka tabla wakati suma mama ka do fara do unka kuba récupérer noye ala dunya wati min fu kanka fem min fu ko ka ke wati min la kanka ko de la kanka ko wati la ala ko a wajibi ara fana kale abe kala jena yede ni ma min sera ko be wele mu'minun taqi ye mu'miniye min be sira alanye o min ma sa ko ni ya chiya chogo warala e ko ni kera kongo muni ani mbaga ani minogo muni mbaga de nga brajiti laye braji foi ti ala funa kera ye kongo ni minogo muni o de ka braji o ele de kera sege za braji retala Allah akbar o bajite sun ni ya me ko sun de yeremina sun mun ya to ala ye sun wajibiya
jonka ya samuminu akase ka jate minake fantan kongo towla na yere la jarbila ni uta nyogo na ye sangono na hari kalo kelena ana do min be kongo la ana do min be fantan yala sabula fantan umbe ala kudai sani ala ka no ya ke min fembe e bolo ebe temaka ita ka fantan redo itodo ado rebe abe tele fulake tele sabake ate ga siga ka sokon kongoto bi krefe nga e fentigi bade be kololo mina si hada madima shimi be etodo shimi be ebe ta tobi kata to bla fenga poubelle kono do be hara sogo la mat kata ado bla poubelle sogo kene sogo tobile kata ado bla poubelle fantan do temeto la nyeba la atisika tabile anaka kongo betemaka nga ni minye fentigi ni ala ila jarbina no na nyogonye kasura mi kana folo ban ibolo ki la jarbini kongo ni minogo ye kalo kele ina se ka jate do mina ni ye hakilmantigi ka ja fantan nu be segela eta ye tobilike tile fe dronde sufela fe be tobilike ibe mi ibe dumunike nun ta ye ado be be se ka ke suni tile o tobilike kadaka chugo ya fuitin kadaka chugo ya te fuita asika alaka doye na ya alaka doye utidala wali kile asigi nyogondo erebe ubina famadu do kono kuni sananda obolo ayada mamina abita ke aga dakala afora e musumi ibado sebi che ibi seka jirana ka fu degunu be sigi nyogono nunka asi minya ka kuyi ukabola hala nunko nana ete ko ke ara ka dunu to abita bonde ate ka duma mate ka sana duma Allah akbar aywa sun nafa min bala akacha سمي رمضان لأنه يرمد الذنوب ويسونغالو تقول داكور رمضان جمعة سبلا أبي جنوبو جنيد أبي جنوبو جنيد كاكينا فو بغريجي سumba nibe sun ka sun chogo nyumana ewa ika junubu bere be jeni ka boyla Allahu akbar sun nafa min bala ka faraka kiyama jodo jon kele kene ka ni tajuru saraw be min ye min tonyo diala ma tonyelen ga jurube boyla ika barajula de tayyib ibeta do soro aye alabatu chamanke ngaye tonyoni chamanke ay do bugoya ay do kasola fu ay do kana folo portiala ay muruda awa do kana kafa ay marfa dajo do dala ko kana na taye ay juruda do nyesirala ku boke bi ko tawta kata ay do ka furmuso jeneya ni muso do afana do ka che furche jeneya nimbe hake kiyama jodo ibeta so do yere do kan du kolo nambara nimbe hake kiyama jodo batu ka nyama beke batu la kiyama jodo juru beta saraka boy ka brajula kelengelen abebena folote ki ba saranayi na folote dote ki tunya ka dole ta ki bo sarani oyi ay e nyuma mununke abebole munde beta ka bola ni ngake ka hake minyi hake ko saranayi tigi ni ka nyuma ire fana bana ika jurumu beta fana abeka ka faritaka Allahu akbar nga sunde te sarani ma ka fenge maka juruye ala ya fu hadith al-qudsi كراية صلى الله عليه وسلم كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزيه به
adamaden ka wale bɛɛ lajɛlen o y'ale yɛrɛ de ta ye juru saraw bɛ bɔ o la maa ka hakɛw bɛ bɔ o la fo n'a kɛra sun sun ye ne ala de ka hakɛ ne de t'a dɔn ala bɛ sun baraji mara a yɛrɛ de fɛ dana o ni ka baraji tɔw tɛ kelen a yɛrɛ de b'a baraji sɛbɛn fana a yɛrɛ de b'a sɛbɛn maa t'a hakɛ dɔ fɔlɔ a bolo a ko ne ala de b'a sara n'a ye a y'a sun kɛ ŋaniya min kan a ka sun jɛlen cogo min na a ma jɛya a bɛɛ bɛ ne de fɛ yen nɔ ne de b'a sara n'a ye o tuma sun de tɛ kɛ ka maa ka hakɛ sara kiyama jɔ lɔ nin ye nafaba ye nafa belebele sun kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ sabaw ɲamariya ni sun ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la sunkalo sunkalo wagati de b'a la sun bɛ wagati de b'a la ka daminɛ wagati la ka taa bila wagati dɔ la o b'a la nka sunkalo kalo dɔ de kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ n'a ye farda su kalo dɔ de kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ n'a ye farda sun wɛrɛw bɛ yen min ni sunkalo tɛ kelen ye nka sunkalo ta ye sunkalo dɔrɔn de ye a tɛ se ka bɔ a la fo ka taa kalo wɛrɛ la fo n'a y'a sɔrɔ ujura y'i sɔrɔ n'a wagati kɔni sera ala y'a ɲamira ni min ye shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum sunkalo min ni ala ye kuranaba in jigi a kɔnɔ ka kuranna in kɛ kandali fɛn ye adamadenw ye ani kandali siraw u bange fɛn kandali siraw bange fɛn u bɛ kuranna min kɔnɔ o jiginna kalo min na ni ala y'a kɛ ni maa min ayiwa n balola ka taa kalo wagati se falyasum a tigi ka sun a wajibalen don i kan wajibalen bɛ i kan sabula a n'a wagati fɔlɔ o b'a sɔrɔ sabaw ma deli sun na a kun ye maaw bila u ka sugandiya de la n'o ye haya kun fɔlɔ a ye maaw bila u ka sugandiya la de a ko shahru a ko فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له قال أنا تقالك وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون أكو ni sunkalo min n'a ko fɔra u ye ni maa dɔ sɔrɔla aw cɛ ma waati la k'a fɔ a bananen dɔ banala bana min ni sun tɛ se ka ta ɲɔgɔn fɛ walima a tigi bɛ taama sira kan taama sira min a tɛ se ka sun a kɔnɔ musaka b'a la sabula taama sira jan sali bɛ kasɛri n'o ye sali bɛ surunya dɔ bɛ bɔ sali farida sali jate la awa min kɔnɔna na n'o ye farida sali minnu ye awa naani ye han dɔ bɛ bɔ olu minnu na n'o ye sali fana lasara ni awa fitiri yɛrɛ ani safo fɛn tɛ bɔ min na o de ye fajiri ye o ye jɔko fila ye o kuma o bɛ kɛ taama sira min kan ni aw do taamana o ɲɔgɔnna na ale ala ko a ye nɔgɔya kɛ aw ye a ka sun bila sabula taama ye fitina dɔ de ye taama ye lajaba de ye bana fana y'a dɔ de ye ko a ye nɔgɔya kɛ aw ye o furankɛ kɔnɔna na taama waati min kɔnɔna na ani bana in kɔnɔna na a ye tile hakɛ min kɛ a kɔnɔ i ka sun tɔ ye fɔlɔ banabagatɔ sani ka kɛnɛya taamaden sani i ka segin ka bɔ i ka taama yɔrɔ la walima sani i ka se i taama yɔrɔ la i bɛ sɛbɛti yɔrɔ min na walima i bɛ tile 4 dafalen sɔrɔ dugu min na
nga o wati ni kono yetile hakke min bila ni sungalo temena ikasara o tile hakke jate abena fo aya dana kona ba sara aka dafa de aka dafa طيب الان انا فو سباو او واتلا وعلى الذين يطيقونه فدية الطعام مسكين فدية الطعام مسكين أبي ما ويركام ما من يربسسونا وكافانتاندو لا دومني وكافداو كويكا ولا دومني ناي فداو نيموري حكي كراكا موري فتني حكي صلى الله عليه وسلم وموري فتني حكي وبيبي تجي فرا فلا فالي sumana tege fura mambo ni betaye mi mandogo ni betaye ima kurun kojugu ima fense kojugu chamancela afale hake suma ikadi fantandoma dongo do wula dafe fukata sungalo bisa badafa ala ko ni mami sera ka braji nyino kono na ka do fara o sumani hakela ori kafsa utigima ngala ko na tawata wa anta sumu khairun lakum in kuntum ta'lamun akasunde yani ikake dungu do ko unyona haketa kadi fantandoma o kalo kelen yere kanga be hakema itse ko be franyonga kadi bakuruba keliwa la fana tseka seria masoma seria monyini dungu do ikadi fantandoma odia anyumaye sabla ala odefo kana nima na mafoni chogolata do ba fo komi dongo do ninde kanga di donc tele bisba walma tele mugani kono do konana akanga be ni mbulo hakende ma ijo nga bebo kele parce que dongo do boli o courage tane mene bo dongo do be sun fanawo dongo do be sun dongo do sun bawo ba sun dongo do de sun te se ka globali ka be sun nyogon feo atese ka globali ka be sun nyogon fe to minde mure suma fana ba ketende don bawo ya fo ko mure kelen ni ite se ka tila fantan fula ni ɲɔgɔn cɛ ina fo ite se ka mure fula di fantan kelen ma fana ni ye mure kelen tila fantan fula ni ɲɔgɔn cɛ sariya b'a ɲini fɛ i ka bɛɛ ta dafa kɛlɛ mure kelen ni ye mure fula ta k'a di fantan kelen ma sariya b'a ɲini de fula min dira fantan kelen ma i ka kelen bɔ a la k'a di fantan wɛrɛ ma kelen kelen de bɛ di ودي أسئلة يا حبيبي أيوة طيب وتنبتن سبعة دو تنبت في داوبو وتسو دو فنا تنبسو مثلا ينلا نادون تمامي كفوكو سون كوني وبسالة لك الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصوم سونغالو مي ni ala ye kurana bayin jiga kono ka ke kandali ye adama denw ye ani kandali sira bangali ye adama denw ye o kaloni ni ala ye mami ngarjege do ala ikasu فمن شهد منكم الشهر فليصومه يبتاسر دو بني مفسري كفكوني ما من يسونغالو يه إنيانا كيكاسو لا أكروه نسونغالو جورا ما من كما من تو إنيانا ما يالا بناتيلا يتتاما سراكا فليصومه لا تنكر يلي لي أبا فمن رأى منكم الشهر فليصومه أقول فمن شهد منكم الشهر فليصوم لا فرقوا ما من منا ينيدا ما دلا أتوما فينتو بايوا فينتو تاي أكما فينتو سنتي سونا سيمبالا أقول فمن شهد منكم الشهر فليصوم نما مي سونغالو نانا سونغالو سورو كابان ibi nina ika kene nina
ibi sigi yoro la ite tama sira kunna musaka wala ti kunna min bi bali sunna falyasum kerima wajibi kere ima wajibi ka sunko murebo borala yoro do be bacili na sungolo kasi kasoro bashi foi ti ila ika kene inina iti tala yoro la mais munye suntige musakaw yi o ma nogo ebulu yala kisa jumembo yoro fanana do be ina fo anya fo an ka kuma konna na yoro mi do be halu dala dumuni sete uyi bon ni dun suna ka damine fajiri fo kana si 18h50 walma 19h mo en konna ma ibe suntige sumbe tige ni fendo di no so o musaka te mamlo chugo ya fuita bulo mo fuita be se ka suntige chugo mi tasira juma bi fona konna na tayi baraka ni sababa be allahumma amin ambe ni kuma njabi ni minye o de mami yere ni musaka ti bolo inyuma ya sunde yo ni suntige musaka ti bolo tlefe ibe munde du itse ka fuido itse ka fendo o kuma sunde ka fsawo ibe sunkele ni suntige wati sera ni suntige wati sera ala mani garjege mina ibo soro ibe suntige na ma soro ibe jimi masande be ke la jarabe wo seba ye abe ko yele maye ngani eko ite sun sabula suntige musakati bolo ewo tilefe ibe na munde dusa e ma sun ebe munde du akagele suma musa noye sun ka usa noye ni suna ibe baraji soro la ngani tora yera mate ko musakati bolo itora e ma dunu soro tuguni ko fula yi soro e ma sun baraji soro e ma kene dumuni fana e ma kene dumuni ewa ni ala ma fara ka ni silama munu nyi ye o chowala hina tedi mo wala bile hina tedu mala o fana ba kono nga ni suna masa mbi ido abe bo fando dima ima sunde ko o mona boye man sumbe sum saka o mina fendo de ina fambe tile mina bi do we nu suna be fembe sa kabla ula fe ko sungalo dido abe don be fanga ni sa ko sungalo musaka ka gele amangele de amangele be ka gele ajira mo sungalo ere musaka kan goni wati to yi sabla tilo fana to bilita lo don to ibe tilo fana to mi jaguya be ba dule sungalo na bora demse unta o yere na e min to sogolo la be se kabla demse unye nga do de be yere jaguya fendo la fonga ni ndesa sabla anchunendo itena se ka be dun yere ai se ka be dun ami fe itena se ka be mi wala fantan yere akachala fe ambe tile mina bi ni suna yere be hina sorola ni gerla misir dawla ibi suntige o domunu beta misiru kono domunu min beta misiru kono fembe beta yi ni temena sila mawdo kadala ube ka awa suguri dum wala ube ka fenga dum ni gerelu la e ba fo ay har ni ma dumunu nyini wa fe ki kana kan dum ko ba fe ka jido min be sunde ay jido dia ube dumunu dima be dumunu dima ye jimi nyini jimbe dima dumuni fana dumuni be dima ala yo okeni o janga jamana kono ya ala kelendo ka onogoya manefun kelendo ka nyamene nanga dumuni ke be hinabi hal ni fambera jilete me odi ka cha katme atoka aywa o kafsa iki yere ku sokono ko fente mbolo awa sumu sakate mbolo wala ma yakata bla bara do la ko sumu sakate mbolo sera te jeno sera ba o fle nambara do de chanto lawo chantola sabla isera ka kongo munyi ka mino munyi isunente sungalo sera muna itisa munyi alaye amano chaman de be onoro inta ni kuma muna imasun ene be sun chugo de ni suna mbe sun tikene munyi tlofe ko ka seka onoro fana don ka don afo ni fenti bolo eredi ikan ka wajibi ale do ikasun ni sun tige wati sira ni fenti bolo gere misirda dola ma siki ngon dum no be gere no ka fendo de ma be sun tige ni mi tayib har ni be kungo kono masayin be hinila har ni be kungo kono har ni te misiru dal har ni te duba kono ni be kungo kono har ni be
aywa e ka bugawnde no fe ko kono wal mi bi ka togo dade la ko setiye ko su musakati bolo ni suna masay be boda dimo ala hina masay ikangani sunde kateme ikiyere blate tayyib masay subhanahu wa ta'ala akoni ma min sungalo ye ikisu akoro de ni sungalo yi akalo jora ki to nyama yala ikakene ite tama siraka sun aywa atodi sumbalili musaka dotika nafo nasro musodo nabe ladala wal mawte hotel ha bange jongli tala ona nyoko naw otuma ibesu nga ala nana ayo kere nyali ke tuguna sigina kuma inga tuguni ne ma min kera aw la tuguni ko abe tamasira la wala manabe banala banan be se ka bali sunna aka odo ayo ke do hake mununa ako dawn jate mina sungalo mana teme don woro wala kasa akonga wali tukmilu al-idda nabe juru sara juru min ba wala aka hake dafade oh kana yere waswaso ay ne reta do bile tele hake min bena ibadu de ibadu ala ko kika dafa sel dom manase aka ala bunya kuma ufu kata selikene uka fo ka selikene la aka to bunya kuma fola fo kata almaminna ni almaminna na abe salini jama'a kuma amte selikene babuka nota antum be o fana chogwa fofo mais anto babu fana surunyana amena do o fana konnana na la sona ko nyefo hana mademi tayyib sun awati la sababu ala tunya wajibi wuka utun be suni tile de su ka su kebiri safo manate metro sunda minana fo sini fitri atumbo bolote tile mala bi o be suntige oh ubu lafiya konana mami ni e furu male ibe se ka se ifuru nyogoma o konana nga do kana sinogo o franchela na sinogora ni kunna fana hari safo ma se ite se ka se ifuru nyogoma bile ite ka dumuni ke bile ite ka mini ke bile se ka jemi bile ayi wala ma ima sinogo ni safo ko ni sella ka ba abana sunda mina na tuguni sunda mina fo ka tabla o dugu seje fitri fo ka tabla o dugu seje fitrima suntum bete sunna wati damina sabla sunna na samina o kira sallallahu alaihi wasallam sammi abwara maka ka yelme medina asan fulana ahaya nana kira ka sallallahu alaihi wasallam sungalo makono sufla temenen kofe sungalo makono sufla temenen ko sungalo makono na sun haya nana kira sallallahu alaihi wasallam ka funyana ka abla ka fuko sungalo na to lafile na ne ala nya wajibi awka uka sigina ye san sungalo kase ama chunga ka sungalo selen ko ka fuko sungalo wajibi asun wajibi ra kande aya fo ka ko anye kalo kele nyoko sabla telefula de baje kalo kele fana islamiya josendo yi islamiya josendo ka faraka to kan ayi sili jago e chumi sun fana e jago e ka utugo kele sunye islamiya josendo nani nande islamiya josendo nani nande sunye tayyib otoro chogola sababu aywa furma do maseka ku sababu do sera ufuru musawuma usinogolengo kana kun muso ko ne sinogolo ko aya ngalon tege ko ay masinogo ale makubala asira musoma ore ko fe ala nanani haya wore ko alima allah annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum ala ya do ka fo sababu akum ba wero kun janfa ko
على يا فراوما أتمروكا الله أكبر. فلا أنا باشروهن سبلا أكو أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم كما يرنا تقولي كوني على إني دغاليك أويه سون ndonka sufela ufe akase akafu musoma hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna uliye aka sutura ma feunde au yere fana wi ka sutura ma feunde ay senyoma alim Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fataba alaykum wa afa ankum ala ya don ka fo atum be ka yere kunja fa de yere kunja fa munun tubira o kono na ne ka tubu mina nya farawma sabla do yake akofe wira na ya fanyina ala feo wala an ko ne nin kede iba kalman ka ya fam ala na bla keneka ale de gundu do bay gundu do bay nya ka tubu mina nya farawma فلا أنا باشروهن وابتغوا ما كتب الله عليكم كتب الله لكم سيسا أيسي أكافو مشوما أكافنيني على مي أيوة واجبيا أوكا سبلا فرنيغو ما فلافنا فين دو دي واجبيا لم بوكاننا أبو فرغلولا ناسي راجاكو يالو بيسي نيغو مالي ألاكو أيو أكو وله وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر أكام من فنا كدمنوك فكتا تيرين جيمان بانجا أو يكابو تيرين في مانا كبين فجر الله akoro fo kata fajiri kene chilim banga wiye kabo su dibila abese ka dumuni ke su kono na be kebiri tile bina kebiri abese ka jimi abese ka se aka fumuso ma na ma ke haram sirai fen fen be sun tiya ni haram sirate ni te sun yere la ibese ko be ke fo kata bila fajiri kene chi wakati ni fajiri kene chili to duguje awa bangira awuye kabo sudibila aka dumun lajo aka mini lajo furuma fula aka awa seli nyogoma aka alajo ثم أتم الصيام إلى الليل سند بدامن وقت لسا وكوفي أكتا سندا فكتا سوفلاسي فكتا سي كليبينيما ورفنا بعدما فملكو يرولا هل نسون تغرا لو نيبي كليبلي نادوني تانك ني كليما تنوغا كوماسي كادو ديبي كونو ورفنا تي سون تيكي طيب فرانفانسي لي بن بلا أما دمنا فجر كنت شليوا هربي موضوع بيومو فامو بتاعس ربي دو بسالاتو بيلك depuis 5 heures دو يلك كبرو كانيا فولو وبسالاتو بيلك ني خطا ودي ني فيليبادي kasalatu bele fana kasoro dibito be khatawdo o fana manka manka filido ala ko ke akadumuni ke kamini ke fukata kene chili banga wiye kabo su dibila kira ya afranfansi anyo sallallahu alaihi wasallam kira tilela sallallahu alaihi wasallam ni do nyini ngabi abandoni bagaw yere law ni do nyini ko ba fa ko bilal dronde tumbe selu wele kira tilela sallallahu alaihi wasallam kasro bilal kelente de selu wele law tumbe munote bilali munute bilali mais chama be bilal de do chama be bilal de do
munu yere koni jolen tumbe saluwele yere la haqiqa mo saba koni be kumbe saluwele u donino bilali bola aba mahzurata u bola abdullah ibn maktum u bola bilali tumbe saluwele fajr la kanya folowla salatu manase abdullah ibn maktum wore tumbe saluwele ale de tumba fo as-salatu khairu min an-nawm ale tumbe salatu di ale tumbe salati abdullah ibn maktum ale fiyatode ridwanullah alayhim ajma'in ya fam abi hakika abdullah ibn maktum fiyatode tundo sura min be qur'ana la dugma sura do la no abasa wa tawalla ajgina kiraka alayka kasabula sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu fiye todo ngale tumbe fajiri kene suma de ta na nuye ate yeli kele nga fajiri manachi aba kene ta aba suma ta na nuye ani bilali utumbe selu wele kogo do de sanfe waso mini kolokote yo ubele kogo de sanfe kogo ni do de sanfe ube selu wele bilali be selu wele kun folo ke mo ka se ka wuli fajir la ko labe san wakati kasi ni fajiri sera kene tira abdullah ibn maktum ba fa bilal majigi bilal beji ale be so ka hele ale tumbe as-salatu khairu min an-nawm wele sababu do kira nyininga sallallahu alaihi wasallam ko kirama kulutu ewa nube dumunu kuna fajiri la sufela fe ka soridu ni bilali weleli ke dro ku be sunka o be sinka dumunu ko lajo waso shuto be ko abe ke chogodi kirako sallallahu alaihi wasallam inna bilala yunadi bil-layl kulu washrabu hatta yunada ibn maktum ako bilal be selu wele sufela de fewo rasura kene machi folo rasura kene machi bilal ka wele wakati akana minini dumnu dabla wala abe dumnu ke aka minni ke foka tabla wakati mi abdullah ibn maktum be selu wele wakati abdullah ibn maktum لا يسلوا ولا عليه بافو الصلاة خير من النوم لا يفضلوا بركعتين الفجر يسلي نوت لا وبفرداجو كرا بفرداج سلموا صلى الله عليه وسلم كرا بولين كو سبب منتم بأبو بكر عمر عثمان بيتم باكتين فكنا التابعين do ya kira yin ka sallallahu alaihi wasallam aw yoro min ne abdullah ibn maktum tedu franken jumande be nanga ka abla nanga ka do ka fuko suguri dumbe bla wala jimi be bla wala ni jora be jora bebe jora ani salice kira ko sallallahu alaihi wasallam مقدار قراءة 50 آية وهي آية بدورو كلام حكي كدمنا سن شغوري دوم بلالي أني سلو فرد سلو واتين يونتي كرانا آية بدورو كلام حكي وكسروكم لنا okuma don bagaw de Allah je kurana haya bi duru kalan hake o kake kalankela minga kalanka suma akana ke mimbe kalan bla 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 nyoron kate ka tilia ke o kote mimbe kalanke mutamahhil
min be kala la suma kata Allah sumaya ka kala ina fo anyina chugumi aka harfu klene do o don bakaw na na jate mine anga tlena wode minisi tan hake o kuma salatu kan ka wele wati mina ani seli ka jo wati mina minisi tan amara janya jo chogo tan duru o kuma ma min bere talla ku me suguri du jona eka laje ni ya me kono salatu khairu min an-nawm maufe mamunu uba fo wati min selin yogon ci atete minisi tankan na cara minisi tan duru ibika suri dun la jo wati la ibe mini la jo wati la abe hakato hari aywa furche na fumuso aywa ube furu hakela wakati mina ni yo medro kan ka lajo wati la o ni ya me ka so harbi tugu ka jimi o ko fe ibe ko mu alayka alqada wal kafara ko mu da mate koy adon jiru sarabi kan ibe kafara bo fuma ko siko rafana famu adon jiru sarabi kan ibe kafara fana bo kafara dun abusan ka bo de akabo abusan ka fari ko sobe sabula kafara adon kele iba jiru sarawe kele ate dahuma na soro jom bi bolo jomso awa mumini bi bolo ki ka bo jonyala ka kan horonya ka bo jonyala ala bi sinka ya faima o don kele ewa sunchi yani koso yi tugu ka sunchi ya don koso abe comme ni yedum ke sungalo tilefe lafe ye mini ke sungalo tilefe lafe parce que yi tugu ya donga fo salatu welila tugu ko ijo yanu katla ngaji doni mi wala kele ni misiru numa salatu wele folo yan nunga salatu wele jo naka jimi bon misiru salatu wele li abe jate mina la mami imalaika bashi ke misiri minga salla ita yode dalen be misiri mina ewa ko o luka salatu wele wakati wode awafenge ibe tugo de ko nga min fora akechogo mima o de file ka futa inshallah fajiri fanate nga fajiri sali kasro katila ka torsi ta compétition ay kene chili de ko fora fajiri e kene chili ndo ko ya fam tayyib bilali kira yo de fo sallallahu alaihi wasallam sabawiye bilal ko be wele ke su dibi finde la nga bilal ka wele kan kana to ko abe so min dabla de su dun dabla de ay dumuni ke kamini ke fo kata abdullah ibn maktum ka wele ke wala ma munun ti abdullah ibn maktum ka rola hakedo la ni ibe isma'ilen do ima wuli jona yani haya biduru kato ini farda seli wakati kena chilinche in nyogonche okume bajo bo odia akechogoye ama fo chuguri du wati anyo re fo sisan tilebi wati fanadu tilebi wati harbi ambalma udo fana be fili do ke akonona be fili ko konana fili e chogoya fulala walma saba akonona do be seli wele fitrila kana fila folo kasoro kana salijo wele kirat majma na sura wele la san tile ka bideo walma tile binendo ko do ay seli wele o nafila kira fili be yen mun be kono a fili juma na so selu wele la kasro klema bi
ka seli wele ka sɔrɔ waati ma dɔn ni fajiri tɛ a haramulen don sariya fɛ Allahu akbar ni fajiri tɛ fajiri bɛ mɔgɔ sɔrɔ sinɔgɔ la de wele kaɲa fɔlɔ de kɔrɔ de ka mɔgɔw lakunu ka bɔ sinɔgɔ la o dama tɛ u bɛ se ka wuli u juralen dɔw bɛ furumaw a bɛ se ka kɛ janaba b'u farikolo la i bɛ wuli k'i labɛn o kɔnɔna na sani waati ka se fajiri ka kɔn ka fajiri wele a kun fɔlɔ de ye o ye nka n'a bɔra fajiri la seli wagati si a tɛ daga i k'a wele ka sɔrɔ waati ma don a haramulen yɛrɛ de don n'i y'a wele ka sɔrɔ waati ma don waati mana dɔn wajibiyalen de bɛ kan i ka segin a kan inshallah i ka segin seli weleli kan tayibu n'a y'a sɔrɔ maa min ye seli wele fitiri waati la ka sɔrɔ tile ma bin k'i bɛ nafila haramulen don tile bin waati la haramulen don kira y'an bali o la sallallahu alaihi wasallam o ye kelen walima n'a y'a sɔrɔ tile binnen kɔ de e ye seli wele e ye seli wele tile binnen kɔ fitiri wagati degunnen don i man ka nafila kɛ ka farida yagaru k'i bɛ nafila kɛ farida fitiri dun ye farida de fitiri wagati dun degunnen don laysa laha illa waqtun wahid foyi tɛ fitiri ye fo n'a kɛra wagati kunkurun kelen ne ye wagati min ye waqti mukhtar sariya bɛ je selibaga ye fitiri kɔnɔ wagati la n'a sɔrɔ maa min degunnen fitiri tile binna ka sɔrɔ seliji t'i la i ka seliji ta wagati kunkurunin walima a y'a sɔrɔ janaba b'i farikolo la ayiwa i degunnen don i ka janaba ko wagati kunkurunin n'a bɔra o la k'a fɔ k'i bɛ ko wɛrɛ kɛ o kɔnɔna na a dagalen tɛ f'i ka fitiri de seli inshallah nin tun tɛ kira tile la koyi sallallahu alaihi wasallam hali n'a bɛ hadisu dɔw la o lafilen don dɔw b'a kɛ ko n'i donna misiri la ko kira ko i kana sigi f'i ka jɔko 2 seli tahiyatul masjid na misiri foli jɔko 2 o bɛ yen lakin laha shurut nka shartiw de b'a ye a sharti dɔ ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ misiri min a ma tɛmɛsira ma bɔ a kɔnɔ dɛ mɔgɔw tɛmɛsira bɛ bɔ misiri min kɔnɔ tɛmɛbaga ko k'a tɛgɛ fajiri tahiyatul masjid seli a bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ a sharti de ye a ka sɔrɔ tɛmɛsira tɛ yen i tɛmɛtɔla tɛ a kɔnɔna na o ye kelen a filanan a ka sɔrɔ i sɛnɛyalen don taharatun kamila i sɛnɛyalen don sɛnɛya min dafalen don janaba t'i fari la seliji b'i la o i nana misiri la o i nana ci la i bɛ ka taa i sɛnɛyalen tɛ hali ni janaba t'i la seliji t'i la e tɛliyalen i nana ci dɔ la tahiyatul masjid b'i kan wa i ka seli tɛ minɛ seli t'i ye o tahiyatul masjid ma wajiba i kan wala ma wajiba i kan a bɛ se ka kɛ i bɔra i ɲinɛna fɛn dɔ kɔ i nana a nɔfɛ a bɛ se ka kɛ i nana dɔw wele a bɛ ɲini maa min fɛ i nana batu kama wagati min nafila bɛ daga a la nka e nana ci la i bɛ ka tɛmɛ i bɛ ka segin seliji t'i la i nana wagati min tɛ daga nafila ka k'a la كوقت طلوع الشمس ووقت غروبها وقت الاستواء هنا في تلبي واتي تلبو واتي ما من تلبي سانغولو چمانجلا نافلة تكن كلا ينبالي صلى الله عليه وسلم كان كان نافلة كن شوف انا تسيكا تيكا كونو كما تي سونتيكا كنيما
أي كتلب لما كان يتوين أي ني سنتي كتلب بلما وقت لا فنا أبي كم يسوري دون كنتي وقت لا أيه كيسا من فوق كنتي وقت لا تلب بلم وقت ما دعاني أسرع تلب بنا ما بي ني سنتي كلا أو بيتشوا كلند Imam Isaka Batili ambi fo kosobe dante foli mina ka se kana anga wele jabi ni ngana ne wala wala linun kanye chugo mina fo mali be se ka soro sun konnaw na ani sun tabulo la ani femunu fana be se ka kese wo ni nganga sun fana tie ni ngana o famali di oma bela jele be se ka famu chugo mina kada ka haramadi mana do chugo ibe ta soro fendo be mi beje munu ba do ba no me do be munu be ka keni ulute adon fo ka se ulu no vonu fana ma be se ka kese wo buyi ulu ka se ka famali soro ka se ka u yɛrɛ lakana ka bɔ waliyaw ma waliya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka jurumusiw ma walima ka na se u ka sun baraji tiɲɛni ma walima k'a fɔ k'u bɛna kafari yɛrɛ fana sɔrɔ k'a fɔ k'u kan ka ninnu wale ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an b'i fo kosɛbɛ dante foli min na o kɔnɔna na i ka folikanw ani ka dakurunya laban ka d'a ka tele baara ye waati ko de anw bɛ wuli maa wɛrɛw bɛ gɛrɛ ni o ye sunkalo baaraw kɔnɔna ye cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ diinɛ taabolo la n'o ye an ka diinɛba ye n'o ye diinɛ islam ye i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min. diyara n ye foli diyara n ye an karamɔgɔ yɛrɛ fana bɛ fɔ maa min bɛ dɔnnibagaw resuwa k'u kana diinɛ ko fɔ bɛɛ k'a mɛn e de sara tɛ maa bolo i sara bɛ ala de bolo. an b'aw fo kosɛbɛ an bɛ an balimaw hali bi an bɛ min sɔrɔ k'a f'u ɲɛna diinɛ an ka ɲɛɲini de diinɛ ye ɲɛɲini fɛn de i n'a fɔ adamaden i b'i ka diɲɛ latigɛ so hɛrɛma i b'a ɲɛɲini cogo min na i kan ka diinɛ de ɲɛɲini ka tɛmɛ a kan sabula an na kun ye diɲɛ ye ala batu de kama ala y'o de fɔ subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin ala ko ale alamma adama ni jinna da kun wore kama de fo ko ale batu do batu dankun de an ka batu o tambali kan ka jinna latige ni a kono nga an da kun yere batuli anti se ka batu na ma balo fana mena nga ako ale te dumu nyina an fe de ate gartige nyina an fe sabula ale de be dumunu di amma ale de be gartige do amma fanga batigi de ale an kan ka ale de batu ana fo hadithul qudsi ako sani auka ale ala batu an ka don fulo fa'arifuni qabla an ta'budun man lam ya'rifuni kayfa ta'budun ayen do fulo sana akan batu mami manne do ibe batu cogodi donc yani ka do la iba nyenye ka nyedo anya ka nyenye ka nyedo ko fe ibe se ka do akono wala ko anka dina ne anka nyenye anka selu nyenye anka su nyenye anka jaga nyenye anka hiju nyenye munu nye wajibi anka kerengrenyala anku nyenye ala bo de fe sabla mami nye ala batu cogoya do o ka ala batu ko kele o ka fsani minta adon aka ala batu siya bakele o kuma a nyini ka do ni ya nyini ba do ne korba yara nte sigi demisen koro ka nya nyina fe ni na fulo nyini do ibe gere demisen do la ha ibe gerula muna ite dina nyini o fe o kanga kanga bara fulo yi o kanga kanga bara fulo yi o ala ko no ya nawye Allahumma amin amba ni masayin fe sungalo min kembe ka damna sisa ala ka aywa afori anye herani baden kon amin ya rabbi allah amsa khawala ko no ya nawye amin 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 ya rabbi ala ka limani adamma Allahumma amin ala kana seliya do an kono amin amin amin
ala ka setane faraka bo anawla amin ya rabbi sabla setane de be do arma dena ki wosh washa dina ko na ki tromba fokata ko chiay bol sabla arma den wakati ma fenle be wakati nun kunkurun de ke dina na yo la chiay bol do ni sana na ku ila do ikanyana ma kera fuye ala kana anta ke fuye allahumma amin ala ya ramashako tiram baraka ko qur'an la jin baraka ko allahumma salli ala muhammad sallim autu sogolendo Pinal TV jabarin da noyi anga imam bayno imam Isaga Bacili ni ngabo kabala amba fo dante folimina alsa amba fo songolo timoko ma ala ko di anni aw bela jilima ni songolo telefone ni afo afora ciwo mina no di ayyuhal ladzina amanu khutba alaykum siyam kama qabla ladzina kum min qablikum la'allakum tattaqun o kuma ni Allah subhanahu wa ta'ala man gajuya jona sini amin yasro kene kelen kano amba fa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين